Tarata Desembre kalo kile fila san ba fila ani mugan ani duuru DMS-TV cɛna muso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni y'o wagati selen foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da aw tulo kan olu dɔ bɛ tali kɛ ka sanga ni lakana ko yɛrɛ ka region yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɛlen don ka Kayi sigiba maa caman yɛrɛ kɔni jɔrɔ kosɛbɛ o ko hukumu de la an y'a ye k'a fɔ ko Kayi gouverneur de la région ni o ye général Musa Sumare yɛrɛ ye ale bɔra ni ka communiqué belebele yɛrɛ dɔ kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ daminɛna Kayi région kɔnɔna na juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 ko couvre-feu tɔ yɛrɛ kɔni bɛna continuer ka taga fɛ ko couvre-feu yɛrɛ bɛna daminɛ kunu décembre kalo tile fɔlɔ la ka taga bila fo décembre kalo tile 30 yɛrɛ la san 2025 yɛrɛ de la Mali faamaw ye jaabi teliya min yɛrɛ kɔni kɛ jamana Syrien fan yɛrɛ fɛ n'o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ général de brigade Famuge Kamara yɛrɛ de kɔni bolo u ka o jaabi teliya yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛtagaba yɛrɛ de yira Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka o jaabi teliya yɛrɛ bɛ ɲɛtagaba yɛrɛ de yira sanga 72 tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ ko juma tɛmɛnen novembre kalo tile 27 san 2025 ko kun ye EMEA maaw ka 47e promotion ka boli yɛrɛ de ye ni o ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ de bolo ni o ye le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ de k'ale yɛrɛ de kun ye nin ko yɛrɛ ɲɛmaa ye ko novembre kalo tile 29 su ko Mali ka génie militaire ka baarakɛminɛn caman yɛrɛ kɔni donna Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛra sewakoba yɛrɛ de ye Mali population yɛrɛ kɔni bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni kun ye o kɛnɛ ninnu yɛrɛ kan Mali communauté musulmane yɛrɛ bɛ den yɛrɛ de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Alhaji Ahmed Ɲangi ye k'ale yɛrɛ kɔni miniji yɛrɛ kɔni dɔgɔyara Dakar yɛrɛ ni o ye Sénégal faaba yɛrɛ de ye novembre kalo tile 30 tɛmɛnen san 2025 Kayi région autorité maaw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka caman ba yɛrɛ de kɔni fara u ka kɔlɔsiliw hale n'u ka lakanani yɛrɛ baaraw yɛrɛ kɔni ka sababu kɛ Kayi situation sécuritaire yɛrɛ kɔni min kɛn bɛ ka Kayi dugu sigiba maa caman yɛrɛ kɔni jɔrɔ kosɛbɛ o ko hukumu de la an y'a ye k'a fɔ ko Kayi gouverneur de la région ni o ye général de brigade Musa Kamara yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka laseliba yɛrɛ kɔni dɔ kɛ novembre kalo tile 30 tɛmɛnen san 2025 min na a y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kun daminɛna Kayi région yɛrɛ kɔnɔna na juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 ko tɔ yɛrɛ de bɛna continuer Kayi région yɛrɛ kɔnɔna na couvre-feu min yɛrɛ kuntagala bɛ taa fo tile 30 yɛrɛ de kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛna kunu décembre kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila décembre kalo tile 30 yɛrɛ la san 2025 ko o décision yɛrɛ kɔni officialisera ka sababu kɛ Kayi gouverneur ale ka communiqué dɔ yɛrɛ de senfɛ min na o y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen de walasa ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lakana kosɛbɛ hale ni ka dankari Bamaciwale maaw ka ko sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma Kayi région yɛrɛ kɔnɔna na ni faratiw bɛɛ lajɛlen fana ma ko couvre-feu min yɛrɛ sigira Kayi région yɛrɛ kɔnɔna na juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 k'o ye Kayi autorité maaw yɛrɛ kɔni bolo feerelatigɛw yɛrɛ de walasa ka dankari Bamaciwale maaw ka menaces yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ani sigasigana yɛrɛ kɔni kɛlen don maa minnu yɛrɛ la ni ka olu ka sufɛ tagama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni fana tiɲɛ couvre-feu min yɛrɛ bɛna daminɛ décembre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna ka taa bila décembre kalo tile 30 yɛrɛ kɔnɔna ko couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ su zoro yɛrɛ de la ka taa bila fo 5 heures du matin yɛrɛ kɔnɔna la ni o ye sɔgɔmadafɛla yɛrɛ de ye ko couvre-feu bɛ don lakana siratigɛ tɛmɛnenw de kɔnɔna na min yɛrɛ mɛnna sen na kosɛbɛ nka hali bi a yɛrɛ kɔni jatelen don k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de b'a la gouverneur ka kɔrɔfɔla a y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu kura in yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ couvre-feu kuraw yɛrɛ tɔw yɛrɛ kan min na o y'a yira k'a fɔ ko ni 0 heure kɔni yɛrɛ kɔni sera ko mɔgɔ si yɛrɛ de kɔni kana bɔ wa fana ko bolimafɛn fosi yɛrɛ de kɔni kana ye sirabaw yɛrɛ fana kan ko fɔ n'a kɛra an ka finitigilakaw olu ka bolimafɛn fo ka taa se ambulance yɛrɛ kɔni ma ko a yamaruyalen don olu yɛrɛ dɔrɔn de kɔni ka boli gidɔrɔn yɛrɛ kɔni sanfɛ ko n'a bɔra o yɛrɛ kɔni na ko tɛ fɛ ka maa si yɛrɛ de kɔni ye gidɔrɔn yɛrɛ fana sanfɛ walima karew yɛrɛ kɔnɔ wa o y'a yira k'a fɔ ko maa fɛn fɛn mana minɛ couvre-feu yɛrɛ kɔni senfɛ k'a fɔ k'e yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛma k'a daminɛ 0 heure kɔni la ko ni yɛrɛ kɔni minɛna o ko yɛrɛ kɔni na ko ɲangiliba yɛrɛ de kɔni bɛna da i kan sabula u ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni prévenir nin ko in na ko bɛɛ kɔni ka t'i ka so k'a daminɛ 0 heure kɔni na fo ka taa bila 5 heures du matin yɛrɛ la ko Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération yɛrɛ kɔni fɛ k'o kɛra sababu ye ni ka Bamaciwale maa caman yɛrɛ kɔni ni bɔnɛ u ni na n'u k'u daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ
fana ci o fana ku ye maa caman yɛrɛ kɔni fana minɛ ni ka taa ɲiningali yɛrɛ kɔni tɛ o la n'u kɛlen bɛ ka maa minnu yɛrɛ kɔni kɛ sigasigannamaw yɛrɛ kɔni ye k'u bɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati ka région yɛrɛ kɔnɔna na cogo min yɛrɛ la k'u bɛ kunnafoniya minnu yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'olu b'a yira k'a fɔ k'u kan ka sɛgɛsɛgɛli hale ni wulikajɔ baara caman yɛrɛ kɔni kɛ sufɛlaw yɛrɛ de kɔni fɛ sabula ko maa jugu ninnu yɛrɛ kɔni bɛ o wagati ninnu yɛrɛ kɔni ta ni ka u ka wale jugu yɛrɛ kɛ général de brigade Musa Sumare ale ye Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ ko kura u ka cɛsiri hale n'u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na jamana yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye ka ye région sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana fɔ u ka faamuko ɲuman hale n'u ka patience bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni la u ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna na gouverneur y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ finitigilakaw hali ni jamana civiliw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ kɛ sababu ye walasa ka lakanaba yɛrɛ kɔni sabati jamana yɛrɛ kɔnɔna na hali ni ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka se u ka baaraw kɛ ko ɲuman général Sumare ale ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ kɔni na a ye weleweleman kɛ ni ka ɲɛsin ka ye région sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ni ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka baaraw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'u sigara maa min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'o yɛrɛ kɔni tɛ maa jɛlen yɛrɛ kɔni k'u ka se teliya yɛrɛ kɔni na u ka finitigilakaw yɔrɔ la ni ka t'o tigi yɛrɛ kɔfɔ tile saba laban tɛmɛnen ninnu yɛrɛ kɔnɔna na général Famukɛ ale n'a ka jamaw kɔni ye opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u ye jaabi telima yɛrɛ kɔni kɛ o ko yɛrɛ la Mali sudiyanfa yɛrɛ kɔni fɛ ni nafaba yɛrɛ de bɛ opération yɛrɛ kɔni na sabula a bɛna kɛ sababu ye k'u ka opération ninnu cɛsiriw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de yira o communiqué yɛrɛ carila DIRPA maaw yɛrɛ de fɛ min na u ye opération fuga kɛnɛ ma u ka cɛsiri yɛrɛ de yira u ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna na min na u bilala ye ka sirabaw yɛrɛ kɔni lakana walasa minɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ko kan ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛ se ka don lakana yɛrɛ kɔnɔna na minɛn minnu yɛrɛ bɛ se ka tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumuni hali ni fɛn caman yɛrɛ fana kan k'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka bamacɔwale maaw yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni jɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na wa fana k'a bɛ kɛ sababu ye ka Mali ale ka yɛlɛma hɔrɔnya baaraw yɛrɛ fana kɛ lakilennenya fana kɔnɔ k'u ka nin sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka dankari bamacɔwale maaw ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛlu bɛɛ lajɛlen kɔni na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa a bɛ kɛ sababu ye fana ka caman fara Mali ale ka fɛɛrɛ kuraw yɛrɛ kɔni na u bɛ min yɛrɛ kɔni wele ko doctrine de la souveraineté malienne yɛrɛ wa a b'a yira k'a fɔ ko Mali ale kɔni bɛ lakanako yɛrɛ de bila fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sanfɛ walasa k'a ka sɔrɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen de la yiriwa kunnafoniya minnu yɛrɛ bɔra Mali autorité baw yɛrɛ yɔrɔ la novembre kalo tile 28 san 2025 o kunnafoniya ninnu y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni minnu kun bilala nin baaraw yɛrɛ kɔni na k'olu tilala u ka o baara ninnu yɛrɛ kɔni na ni sebaya yɛrɛ de ye wa fana k'u ka baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ lakana sabatili de la o région ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna na wa DIRPA y'a yira k'a fɔ ko bamacɔwale maa minnu yɛrɛ kɔni k'u daga sigilen bɛ nin région ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Mali faamaw yɛrɛ kɔni ni o ye Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye olu daga sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni de tiɲɛ wa DIRPA y'a yira k'a fɔ ko bamacɔwale maa minnu yɛrɛ kɔni kun tagara u daga sigi o région ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Mali finitigilaka ninnu ka opération ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye u daga sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ci wa fana ka dankariw caman yɛrɛ fana ni na k'u ye opération ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka sababu kɛ kunnafoniya jɔnjɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ bamacɔwale maa ninnu daga sigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ la ko renseignement ɲuman ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Mali finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni sera ka taga bɔ bamacɔwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛminɛnw yɛrɛ bila yɔrɔ hale n'u ka carburant yɛrɛ fana bɛ bila yɔrɔ minnu yɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ u ka sɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen ninnu yɛrɛ fana tiɲɛ k'u ka minɛn bila yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni kun ye nafaba yɛrɛ de kun b'a la bamacɔwale maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo sabula u kun b'u ka fɛn caman yɛrɛ kɔni de bila o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ko ni Mali finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni o yɔrɔ ninnu ci o bɛ kɛ sababu ye n'u m'u fanga yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ opération fuga kɛnɛ maaw yɛrɛ kɔni ka nin opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababuba ye ni Mali ale ka minɛn camanw yɛrɛ kɔni bɛ don lakana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana siraba minnu yɛrɛ kɔni bɛ taga fo Mali frontière yɛrɛ kɔnɔna a yirara k'a fɔ ko sira ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakanalen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o fana ko minɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don hɛrɛ yɛrɛ la Mali jamana fana kɔnɔ ko tile saba laban ninnu yɛrɛ kɔni tɛmɛnɛ opération fuga kɛnɛ maaw yɛrɛ kɔni sera ka nin opération belebele ninnu yɛrɛ kɔni kɛ o fana douane directeur général ni o ye Amadu Konate yɛrɛ ye ale yɛrɛ fana bɛ nin opération ba yɛrɛ kɔni tiɲɛtigɛ sabula a y'a yira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu yɛrɛ kɔni na ko minɛn caman yɛrɛ de kɔni donna Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u yɛrɛ kɔni sera Mali yɛrɛ faaba yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye Bamakɔ yɛrɛ de ye wa fana k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni donna lakana yɛrɛ fana kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ ko Sikaso Kajolo hali ni Kɔlɔnjɛba yɛrɛ kɔni ko nin dugu saba ninnu yɛrɛ kɔni tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ ye tuguni nka k'u ye
tamasiyɛn belebele yɛrɛ de Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Wa a b'a yira k'a fɔ ko Mali jamana hale yɛrɛ kɔni tɛ jamana ye min yɛrɛ kɔni b'a a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de di gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni man kan. A b'a yira k'a fɔ ko Mali jamana yɛrɛ kɔni gɛlɛya yɛrɛ kɔni mana na sanga ni waati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'u bɛ wuli ka cɛsiriw yɛrɛ de kɔni kɛ walasa ka gɛlɛya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ban. General Kamara Hale n'a ka baarakɛɲɔgɔnw ka cɛsiri ale ni Mali fintigilakaw ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Mali bɛɛ ka fanga sɔrɔ ko kura ka siniɲɛsigi baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na. Ale ni fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni ladon Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka lakana Mali jamana yɛrɛ kɔni fɛ. Nin yɔrɔ la an bɛ an ka fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u ka baara kɛcogo ɲuman ale n'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. Juma tɛmɛnen novembre kalo tile 27 san 2025 o kun ye Emiya Maw ka promotion 47 maaw yɛrɛ ka bɔli yɛrɛ kɔni o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni kun ye nin ko ɲɛmaa ye. O ɲɛnajɛba in yɛrɛ kɔni kɛra tamasiyɛn belebele yɛrɛ de Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula a bɛ sɔrɔdasi kulu kura wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɔli yɛrɛ kɔni yira minnu yɛrɛ bɛna baara kɛ faso yɛrɛ de ye. Emiya Hale Mali armée kura wɛrɛw kɔni olu former ko ka ɲɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛna bila Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ walasa u bɛ se ka na lakana sabati. Ale ni ka jɔyɔrɔba yɛrɛ de kɔni kɛ Mali lakana ko yɛrɛ fana la. Ni sortie de promotion yɛrɛ kɔni kɛra waati min yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ Mali ale yɛrɛ bɛ ka fanga yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ a ka yɛlɛma hɔrɔnw yɛrɛ kɔni kan ani ka fanga yɛrɛ kɔni bonya kosɛbɛ ka bɔ menaces bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ bɔ Bamajɔle maaw yɛrɛ fana fɛn fɛ. Ko formation minnu yɛrɛ kɔni kɛra promotion maa ninnu yɛrɛ kɔni kun Kulukoro yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ tali kɛ kɛlɛkɛyɔrɔw fana kɛlɛw kɛcogoyaw yɛrɛ fana kan sabula u y'u former ka ɲɛ walasa n'u taara kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna na u kana se ka gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ. Wa a b'a yira k'a fɔ ko sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni labɛnnen don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kun ale ni ka population maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lakana. Sortie de promotion yɛrɛ kɔni senfɛ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni ye ladilikan belebele yɛrɛ kɔni fɔ ni promotion maa ninnu yɛrɛ kɔni ye. Général d'armée Assimi Goïta ale ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye kuma barikama yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin ni sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni ma a y'a yir'u la k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni ye investissement min yɛrɛ kɔni kɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka formation yɛrɛ kɔnɔna na ko jamana a ma nimisa fewu sabula k'a tɔnɔ de ye olu yɛrɛ wa fana k'u dalen yɛrɛ de bɛ sifinnaka ninnu yɛrɛ la k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ na jamana yɛrɛ kɔni la ka na baarabara yɛrɛ kɔnɔ. Le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni y'i sinsin a kan kosɛbɛ k'a fɔ ni armée kura ninnu yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ k'u ka baara in yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la wa fana k'a ka gɛlɛn. Wa a y'a yir'u la k'a fɔ ko Mali état maaw yɛrɛ kɔni ye mission belebele yɛrɛ dɔ de kɔni kalifa ni maa kura ninnu yɛrɛ kɔni ma ni o de ye ka jamana yɛrɛ kɔni lakana fo ka taa se population yɛrɛ fana ma. Wa a y'a yira officier kura ninnu yɛrɛ kɔni na k'u kan k'u ka jamana yɛrɛ kɔni lakana ni kunkɔrɔta yɛrɛ de fana ye. Wa fana k'u kan ka kɛ responsable yɛrɛ de ye u ka baaraw yɛrɛ fana kɔnɔna na walasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ye danaya minnu yɛrɛ kɔni da u kan o danaya ninnu yɛrɛ ka na tiɲɛ. Jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale b'i sinsin a kan cogo la k'a fɔ ni officier kura ninnu yɛrɛ kɔni ye ko nafaba yɛrɛ de b'u ka baara la wa fana k'a ka gɛlɛn fana. K'u kɛlen officier yɛrɛ kɔni ye k'u tɛ fintigilaka yɛrɛ dɔrɔn ye ko fanga bɛ olu yɛrɛ de la wa fana k'u kan ka dusu yɛrɛ de kɔni ta ni ka jamana yɛrɛ fana lakana. Wa fana ko Mali territoire fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka lakana olu yɛrɛ de fɛ ale ni ka a frontière bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lakana. Wa k'olu de fana kan ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana lafasa k'u lakana k'u danbew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lafasa. Wa général Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko bonya ale ni danaya u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de jɔnjɔn ye. Ko jamana ka wari dili u ka formation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o bɛ danaya dafalen yɛrɛ de bila u ka baaraw yɛrɛ kɛcogoyaw la ani u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la wa a b'a ɲini u fɛ k'u ka kɛ misali jɔnjɔn yɛrɛ de ye wa k'u ka kɛ mɔgɔ kantigi kelenw yɛrɛ ye ale ni maa minnu yɛrɛ fana ja ka gɛlɛn kosɛbɛ walasa k'u ka sɔrɔdasiw yɛrɛ kɔni bila sira ɲumanw yɛrɛ kan ale ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka bonya yɛrɛ fana sɔrɔ u ka kalan yɛrɛ kɛ kun ye walasa ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ fana lakana. Nin ɲɛnajɛba yɛrɛ kɔni kɛra jamana faama caman yɛrɛ de kɔni ɲɛna min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko transition ale yɛrɛ kɔni bɛ ka caman yɛrɛ kɔni fara a ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni kan walasa ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ cogo min yɛrɛ kɔni na lakana ale ni basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati an ka Mali jamana kɔnɔ. Nin yɔrɔ la an bɛ Mali autorités bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ ale ni ka Emiya baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u ka cɛsiriw yɛrɛ la olu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin promotion maa kura ninnu yɛrɛ kɔni former ka ɲɛ walasa u bɛ se ka na jamana yɛrɛ kɔni lafasa cogo min na. Novembre kalo tile 29 san 2025 a yirala k'a fɔ ko génie militaire maaw yɛrɛ kɔni ka baarakɛminɛn convoi belebele
belebele yɛrɛ kɔni dɔ donna Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ ni o ye Mali faaba yɛrɛ kɔni wale min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiya ko ani sewa ko belebele yɛrɛ kɔni Mali population maa caman yɛrɛ kɔni bolo ko baarakɛminɛn ninnu yɛrɛ donna Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na novembre kalo tile 29 su yɛrɛ de ka dugujɛ novembre kalo tile 30 yɛrɛ la wa fana a convoi yɛrɛ kɔni donna Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa fana convoi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na baarakɛminɛn caman yɛrɛ kɔni kuma kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ machine minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka garateli yɛrɛ kɔni kɛ ale ni machine caman yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka siraba belebelew yɛrɛ kɔni ladilan ko woyowayan ko pont yɛrɛ yɔrɔ de la ni u ka équipe yɛrɛ kɔni kun jɔlen bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la wa maa caman minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ a kɛra olu yɛrɛ kɔni bolo dabalibanko yɛrɛ de ye ale nisɔndiya belebele yɛrɛ de ye o citoyen maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo wa fana citoyen caman yɛrɛ kɔni y'a jate k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni bɛ convoi yɛrɛ kɔnɔna na ko ye kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ de kɔni ye min bɛna di an ka fintigilakaw yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ fana y'a bila u kunna k'a fɔ ko nin ye taamasiyɛn belebele yɛrɛ de kɔni ye min b'a yira k'a fɔ jamana k'a kɔni bɛ ka taga ɲɛ kosɛbɛ yɛrɛ de ko yɔrɔ in kɔni na ko taxi bolila dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ yen min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni la encouragé kosɛbɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni na wa o yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni na kamalen fila yɛrɛ kɔni kun bɛ yen minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ k'an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ k'u cɛw kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni siri walasa ka lakana sabati Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula olu yɛrɛ kɔni y'a bila u kunna k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ convoi yɛrɛ kɔnɔna na k'o ye kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de ye maa minnu kun bɛ nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛ o kɛra nisɔndiyaba yɛrɛ de olu yɛrɛ bolo sabula u y'u kunbɛn ni tɛgɛrɛw ale ni bolokɔrɔtaw yɛrɛ de kɔni ye sabula u nisɔndiyala kosɛbɛ ko in yɛrɛ de la ko nin minɛnba ninnu yɛrɛ kɔni ma dabɔ an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kama nka a dabɔra de génie militaire maaw yɛrɛ de kɔni kama minnu yɛrɛ kɔni ka baara de ye ka sirabaw yɛrɛ kɔni dilan ko minɛn ninnu yɛrɛ kɔni nana walasa ka Mali jamana sira minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni a caman yɛrɛ kɔni tiɲɛnen don ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dilan sanji yɛrɛ kɔni nali kɔfɛ ni opération belebele yɛrɛ fana bɛ génie militaire olu yɛrɛ fana ka cɛsiri n'u ka baarakɛ ɲuman yɛrɛ fana yira nin yɔrɔ in yɛrɛ la olu minnu yɛrɛ fana labɛnnen don san ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni dilan wa a bɛ autorité maaw yɛrɛ fana ka cɛsiriw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira olu minnu yɛrɛ investissement yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in yɛrɛ la walasa an ka jamana siraba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o yɔrɔ caman ninnu yɛrɛ kɔni tiɲɛlen don walasa olu yɛrɛ bɛ se ka dilan cogo min yɛrɛ la ni investissement sababu yɛrɛ kɔni na État ale yɛrɛ kɔni b'a ka cɛsiri yira ale ni a ka baara kɛcogo yɛrɛ kɔni yira jamana siraba ka dilanni yɛrɛ kɔni layiriwali yɛrɛ kɔnɔna na ni convoi belebele min yɛrɛ kɔni donna Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na a bisimilayara ka ɲɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo sabula olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko État ale yɛrɛ kɔni bɛ ka se ko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka jamana sigili yɛrɛ kɔni nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bolo hali ni ka jamana fana layiriwa wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la Elhaji Ahmed Ɲangi ale yɛrɛ kɔni kun tɛ diinɛ ɲɛmaa gansan yɛrɛ dɔrɔn ye nka maa min yɛrɛ kɔni kun don danaya mɔgɔ don wa kankelentigi yɛrɛ fana don hakiliba yɛrɛ de fana kun b'a la a kun bɛ kɛ sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔ fili yɛrɛ kɔnɔna na wa a ka so yɛrɛ kɔni kun dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sanga ni wagati mɔgɔ caman yɛrɛ kɔni kun bɛ taa ka yɔrɔ yɛrɛ la ni ka taga kalanw yɛrɛ kɔni kɛ ani ka diinɛ faamuya cogo caman yɛrɛ de fana ɲini Elhaji Ahmed Ɲangi ale n'a ka ko bɛɛ lajɛlen ko hali n'a sɔrɔ ka ye région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Elhaji Ahmed Ɲangi ale yɛrɛ kɔni kun bɛ jate maa ye se dɔɔni bɛ maa min yɛrɛ kɔni ye nka o bɛ n'a ta o ta a kun t'a yɛrɛ fusaya maa si yɛrɛ de kɔni ma n'i y'a ɲininka a b'a yira k'a fɔ k'a nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ye kelen ye Elhaji Ahmed Ɲangi ale yɛrɛ kɔni tagara k'a ka denbayaw yɛrɛ kɔni ta kɔfɛ denbaya minnu yɛrɛ la ni caman yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔ ale ni jamana kɔkan yɔrɔ caman yɛrɛ fana la ministre des affaires religieux du culte et du coutume ale yɛrɛ kɔni ye n'ale tɔgɔ de ko Dr Mahamadu Kone ale yɛrɛ kɔni ye tâche bila kɛ ni ka ɲɛsin Elhaji Ahmed Ɲangi ale ka denbaya yɛrɛ kɔni ma wa a y'a yira k'a fɔ ko Elhaji Ahmed Ɲangi ko mɔgɔ min yɛrɛ kɔni kun don ko mɔgɔ ɲuman yɛrɛ don wa danaya mɔgɔba yɛrɛ de don wa a y'a jɔyɔrɔba yɛrɛ de kɔni yira jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la Elhaji Ahmed Ɲangi ale yɛrɛ kɔni kun bɛ welewelemada kɛ walasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka bɛn ka kɛ kelen ye wa wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la a kun bɛ bɛn yɛrɛ de ɲini mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se jamanaw yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ Mali ale ka yiriba dɔ yɛrɛ binna min ka baara yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bilalen don diinɛ ko ale ni bɛnw yɛrɛ dɔrɔn ne wa fana a kun b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ni a ka hakilina ɲumanw yɛrɛ de ye ale ni baara kɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ ala ka Elhaji Ahmed Ɲangi yɛrɛ kɔni da yɛrɛ sumaya ka yen fusaya ma ni yan yɛrɛ ye ka baarabara dali yɛrɛ nɔgɔya ye ni ne bɛ dansigi bi don kibaru kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma